An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lasutuma be tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nasarasan kalo 11 na o ye novamburu ye kalo ye bi o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka dɔn k'a fɔ lasiri fɔlɔ ye an balana k'a fɔ bi o tile 6 ye jate la san kalo danina don Ejira san 1444 san dugaw de b'i kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ an ka jamana kɔnɔ na kunungo ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ma ka fara alisilama jɛkulu caman minnu ye n'i y'a sɔrɔ u bɔra kunungo ka waleya min bɛ n'i y'a sɔrɔ an balimakɛ dɔ bɛ yen ko dɔ de y'i ka dɔn ka fɔ alikuranɛ ka dɔgɔyalima ta ni ka ɲɛ suma ka dɔgɔyalima ta ni ka ɲɛ sin ciba ma kisi nɛɛma ba kan o baara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi min ye wulikɛjɔba ye kɛrɛnkɛrɛnnena u bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la jamana kɔnɔ na faranyɛra fanga ka dɛmɛya ta ka ɲɛ suma wulikɛjɔ dɔw kɛra u ko kunga kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la groupe dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye faranyɛra fanga olu y'u dɛmɛbaaw ye nka fɛn kɔni mana na n'i y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye fo k'o waleyaw de bila sen kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la CNT dɔ ye farali min k'o hakɛ kan dɔw b'u ka kunnafoni dɔw ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la donc de bɛ na kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yirala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena ka daminɛ i ka dɔn k'a fɔ commune Sirifulabundi ka taa se i ka dɔn k'a fɔ commune Torodagako kɛrɛnkɛrɛnnena o marabolo a yirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko jamana lakanabagaw kɔni bɛ wulikɛjɔ la kosɛbɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min na u ni dondolakaw ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kungoba minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Ndila ani Ndobugu yɔrɔw la k'u kɔni bɛ wulikɛjɔ bala ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ larawuliw bɛ se ka kɛ cogo min na a yirala k'a fɔ dɔw fana yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka wulikɛjɔ kɔni k'a kɛra so ye jadiwala tigilama minnu bɛ o maraw kɔnɔna na caman bɛ ka yɛrɛ ɲini kɔni ka se k'o boloda ko ɲɛma dɔw b'o yɔrɔw la sega kun tɛ min na maa caman ka fɔ la k'olu de ye ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw yɛrɛ u kɔkɔrɔdonba ye walima k'u bisimila mara ninnu kɔnɔna na k'i ka dɔn k'o caman kɔni b'a la ka u yɛrɛ ɲini a yirala k'a fɔ ko wulikɛjɔ yɛrɛ sen fɛ k'u ye larawuliba dɔw sigi sen kan caman bɛ yen ka se ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ da o dɔw kan sanko jamana in basi in lafiya u b'o baara min na ka se ka dili ka se ka dulon kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ in na bi baara minnu bɛ sen na ko ni nin tora tan k'e ka dɔn ko a tɛna mɛn bilen o yɔrɔ ninnu kɔni basigi in lafiya ko i ka dɔn ko dɔ bɛ k'o kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balada k'a fɔ an ka diinɛ ni bɔtɔko minisiri ye Dr Mamadu Kone Karido min ye ja dɔ de ye min n'i y'a sɔrɔ yelaborolɔ sanfɛla la cɛ dɔ don a b'a yira k'a fɔ ko alikuranɛ k'a bɛ fɔ k'o ye Ala kumakan ye k'e k'a dɔn k'o tɛ masa min n'i y'a sɔrɔ n'o ye an bɛɛ da k'o t'ale kuma k'o ye arabu ka komaɲaga de ye k'an b'a la ka baara min kɛ dɛ k'an b'a la ka tugu arabuw de kɔ ko ka arabu ka danbe n'u ka tabiyaw ko i k'a dɔn ko maaw b'a la k'o kɛ de n'o ye alisalama jama ye a ka kumaw la a ye lagosili caman ta an b'a la k'a fɔ kumaw kɔni k'olu ta ka ɲɛsin kisi nɛɛma b'a an kuntigi kan ka taa se fɛn min Ala yɛrɛ fo ka taa bila kuranɛ kɔni a ye nin kɛ kulu min n'i y'a sɔrɔ wele ko kamti k'i k'a dɔn ko ale o ma ye ka tila ka se da alikuranɛ na k'a tereke ko min don ko min n'a ma kɛ bɛnyɔrɔ ye fiyewu bɛɛ lajɛlen ka dusumakasa yira sen fɛ o ko sen fɛ an ka diinɛ ko ni bɔtɔko minisiri ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Dr Mamadu Kone na ale ye ɲɛfɔli min k'a ko ka kunungo o filɛ an dusu kasini bɛ sɔgɔmada in na dusukasi dan na parce que diinɛ o diinɛ ni a atakera jamana kɔnɔ a bɛ diyagoya anw kan an ka wuli ka anw jɔyɔrɔ yira jamanadenya kɔnɔna na a ko kan ka kɛ cogo min dimanche anw y'a ye réseau sanfɛ mɔgɔw y'a ci ma n y'a sɔrɔ dɔ le wulila ka Ala nɛni ka Alakira nɛni ka kuranɛ nɛni ka silamɛw ka bato fɛn bɛɛ nɛni ka taa se alikaba ma a ye kuma fɔ kuma min adamaden hali ne tɛ diinɛ kɔnɔ n'i y'a lamɛn e dusu bɛ kasi an tora o kɔnɔna na a ye Ala minɛ silamɛw ka bato fɛn ba n'o ye o ka livre sacré saint n'o o ye kuranɛ ye ka o bila a sen kɔrɔ ka a sen tereke o kan ko ni kuranɛ bɛ se kora ko kuranɛ ka fɛn dɔ kɛ kuranɛ tɛna a yɛrɛ bila ale fɛ mais minnu bɛ kuranɛ ka diinɛ na o fana tɛ se ka sigi ten k'a ye o ka diinɛ bɛ ka kɛ n'o kɛra an mun bɛ fanga na an kan ka mun kɛ fɔlɔfɔlɔ anw bɛ a condamné k'a yira silamɛ jamakulu la k'a fɔ a ye waleya min kɛ
waleya nin kɛta tɛ awa a kɔndɛnen no anw y'a kɔndɛne bi an y'a kɔndɛne sini a tɛ dan o ma dɛ sariya tigilamɔgɔ ministre de la sécurité le ministre de la justice o fana kan ka baara min kɛ baara tɔ bɛ o bolo parce que nin kofasɔn n'a a kayakira jamana kɔnɔ a bɛ na ni fitinɛ ye a bɛ na ni tension ye a bɛ mɔgɔw wuli ka bila kura mɔgɔw yɛrɛ sigin tɛ min ye surtout waati nin kɔnɔna na an bɛ ko caman de kɔnɔna na an mako tɛ nin si la dɔ ka wuli ka dun ka fa dɔrɔn ka taa bɛn silamɛya diinɛ kan ka a nɛni ten a tɛ bɛn a ka kɛ diinɛ si la a tɛ bɛn a ka a ɲɛsin mɔgɔ si ka diinɛ ma mais bi ta bɛ silamɛya diinɛ nɔfɛ donc nin ye fɛn min ye silamɛw dimina kerecɛnw dimina mɔgɔ hali minnu bɛ yen n'o tɛ silamɛya ni kerecɛnya kɔnɔ bɛɛ dimina parce que ne magara diinɛ dɔ ka livre la e magara dɔ wɛrɛ taara donc mɔgɔ bɛ yen ko i ka diinɛ kanu bɛ la dɔ wɛrɛ la ni mɔgɔ magara diinɛ wɛrɛ la i kan ka wuli ka jɔ donc o de kosɔn vraiment an kumana silamɛw fɛ mais kuma mana kɛ cogo o cogo mɔgɔw fɛ ka mɔgɔw ka diinɛ attaquer cogo dɔ la de façon frontale ani kɛcogo la ko cogo min yɛrɛ vraiment ne ye ministre yɛrɛ tɛ se ka kuma dɔ fɔ vraiment c'est pas poli donc ka tila ka e sen jɛ o kan donc an y'o communiqué de bila k'a yira k'a fɔ anw bɛ yan ka diinɛ bɛɛ lajɛlen ka bonya sigi a ma an bɛ yan ka diinɛ bɛɛ lajɛlen garanti attaque mana kɛ diinɛ fɛn fɛn na jamana ka jɔ cogoya n'a ka jɔ cogoya an bɛ o lawaleya o de kosɔn depuis kunun n kan ka baara min kɛ n y'a daminɛ jamana ka taabolo cogoya kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na ko bi ye baaralon ye ka sɔrɔ ka communiqué kɛ a kalanna arajo caman na je crois que a y'a ye réseau sanfɛ awa a bilara fana ka taa o wɛrɛ tɛ min su in na fana a kan ka kalan ko in n'a tuna ta c'est pas du tout bon parce que a bɛ ka jamana ka basigibaliya le sabati jamana kan ka calmer de mais e bɛ taa wuli ka diinɛ dɔ attaquer k'o ka livre o ka ala a n'o ka danayafɛnw k'a nɛnitugula min qui n'est pas du tout poli a bɛ mɔgɔw dusu kasi ko mana bonya cogo cogo a kan ka régler cogo mun na faamaw kan ka o sira le ta ka jamanadenw nisɔndiya an kɔni bɛ min fɔ an b'a ɲini silamɛw fɛ u ka ko in kɛ basigi la u kana a kɛ fɛn min bɛ se ka jamana yɛrɛ bin a kun kan an bɛɛ bolo sabu n'i y'a mɛn i bɛ ka diinɛ labatora o y'a sɔrɔ i bɛ jamana dɔ le kɔnɔna na mais k'a tila ka garanti di u ma jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jɔyɔrɔ fɛn fɛn ta nin tigi kama pour que a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ka kɛ ni ala sɔnna ma o b'a sɛmɛsi pour que o fana ka kɛ parce que a ɲɛdonya barika bonyana a tɛmɛna a degré kan an balodan ka fɔ nin tun ye ministre min ni o ka sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ni batoko sabatili ma an ka jamana kɔnɔ na docteur mamadu kone an bɛ fɛn min fɔ min basi lafiya ye hali bi ala ka mali kundaw kan n'i ye bɔlɔlɔw sɛbɛla lajɛ bi a falen bɛ nin na wa maa caman yɛrɛ bɛ yen tuguni minnu b'a yɛrɛ k'a yɛrɛ ka fɔ k'e k'a dɔn ko dalilu de kan ka dalilu wuli k'e k'a dɔn k'u mago bɛ fɛn min na ko maaw ka sigi ko ka dalilu di ɲɔgɔn ma baara min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra bɛɛ bɛ k'i ta fɔ an bɛ fɛn min fɔ yarabi jamana in ala ka kunda basigi kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnkan kulu dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye ko i ɲɛ bɔ ɲɛ na k'i k'a dɔn olu ka kulu tɔgɔ de y'o ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ olu bɛ furancɛla fanga dɛmɛ nka ni filikɛra yɔrɔ n'o bɛ fɔ nka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u yɛrɛ wulila k'u jɔ ka se ka furancɛla fanga ko sigi sen kan ka tila k'a fɔ ko u tɛ jɛn n'olu ka kɛtaw ye k'i k'a dɔn k'u ni olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma ɲɛmaa ye Isaka Kamara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Laɲini yɛrɛ nana cogo di? Laɲini nana parce que an y'a ye jamana in kɔnɔ jɛkulu tun bɛ yen minnu farala ɲɔgɔn kan n'u gɛlɛyaba kɛra u ni Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se fanga in dafirili ma. O fanga in dafirili an balima n'o ye surasiw ye olu nana fanga ta. Olu kɛlen ka fanga ta gɛlɛya in continuera mais jɔyɔrɔ dir'u yɛrɛ ma. Jɔyɔrɔ dir'u ma u fana ka n'u ka seko an'u ka dɔnko fasoko la u ka n'o kɛ. Donc an y'a ye kɔsa in na o jɛkulu kelen minnu ye jamana in sigi a sen tabara kɔnɔ olu nana ka na jɛkulu kura wɛrɛ créer u yɛrɛ ka fanga ka kɛ opposition ye u ka fanga kɔnɔ. Donc an sigilen an jɔrɔ la bamananw b'a fɔ basa kɛlɛ la n ka ko t'a la mais n'a y'a ku don tasuma na ka yɛlɛ i ka bugutufa la i b'a dɔn k'i ka ko b'o la. O de la an ye ŋaniya ta k'a fɔ an bɛ front patriotique pour le ɲɛbɔɲɛla sigi sen kan. Kuma mun don ɲɛbɔɲɛla don réciprocité n'i y'a kanna an b'a k'i la. O de ye an ka devise ye k'a fɔ an bɛ transition dɛmɛ sans ambiguïté an b'u dɛmɛ ɲuman sira fɛ n'u ye fɛn kɛ mun fana ma bɛn an ka tɔn hakilina ma ka sɛbɛnni kɛ ou bien k'a ɲini k'u ye k'a f'u ye vraiment an bolo nin taabolo ye nin man ɲɛ parce que n'i ko i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a tɛ dɔrɔn k'a fɔ k'i bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kunna don o don n'a ye ko o ko kɛ a kɛra ɲuman ye a kɛra juguman ye o e de bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kunna k'a fɔ k'a bɛɛ ɲɛna o tɛ tiɲɛ ye donc n'u ye ɲuman kɛ an b'u dɛmɛ o la n'u ye fɛn kɛ mun fana ye an ka faamu na k'a man ɲi an bɛ jɛ ka s'u ma ou bien ka sɛbɛnni kɛ ka s'u ma k'a fɔ a ye nin kɛ an hakilina na a bɛ se ka kɛ tan. An balonen k'a fɔ nin tun ye Isaka Kamara kan ye Mali basi lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye
dɔ farala CNT maaw kan k'a ni député Bulo min n'i y'a sɔrɔ Buloma min n'i y'a sɔrɔ o tɛmɛna k'u hakɛ yɛrɛ kɛ kelen maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin min kɔni kɛra e ka dɔn ko a ni kɛlɛ man kan dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ nin de ye ko in taabolo ye yaasa ka pɛrɛtikɛ d'a ma min ye kunnafonidila dɔ Mamadu Sise ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma Sise ale yɛrɛ b'i hakilila de Sidiki ka kuma bara la a ye kuma min fɔ an k'a labɛn. N tɔgɔ ye Mamadu Sise n dɔlen bɛ Sise junior la ne ye kunnafonidila ye ne yɛrɛ bolo baara dɔ de bɛ transition bolo waati dɔ de b'a la ale kafolen don ka bila fɛn dɔ de kɔnɔ ka taa fo assemblée ka député nombre min taara fo a CNT ka o nombre bɔ parce que ne y'a faamu k'a ye o nombre de bɔlen filɛ nin ye don o don an bɛ ka kule mais dɔ de bɛ ka faga dépense kan ne ye transition ta k'a lajɛ dépense dɔw bɛ yen transition man k'u engagé vraiment surcharge in an tɛ kunnafoni ko kɛra parce que ne yɛrɛ bolo dɔ de bɛna bɔ ka dɔ don mais k'a fɔ dɔ de bɛ fara kan donc dɔ de bɛ ka fara dépense kan bɛɛ ɲɛ b'a la Mali bɛ problème min na bi CNT ka dɔ fara jama kan fɛn ma bɔ a la fɛn tɛ aw bolo aw bɛ ka surcharge kɛ partenaires bɛɛ tun jɔlen don fɔlɔ transition fanga faut que mɔgɔw k'a faamu ni i élu la de i engagé len don mais n'i ma élu i ma engagé foyi la mɔgɔw bolo ni kumana dɔrɔn parce que i tɛ ninnu fɛ ou bien i bɛ ninnu fɛ o fɛn tɛ an bɛɛ ta de Mali ye ni fili bɛ yen nin ye fili dɔ ye minnu bɛ voter transition man k'i conformer o fɛ cogo si la fɛn min de don n k'u kan ka kuma jamanadenw de tɔgɔ la ninnu numéré de pour que ka assemblée normale sɔrɔ o k'a sɔrɔ u bɛ kumana jamanadenw de tɔgɔ la mais n'u tɛ kumana u tɛ kuma commune tɔgɔ la u tɛ kuma cercle tɔgɔ la ne yɛrɛ bɛ n sigi k'a liste ta dɔrɔn k'a lajɛ ne ko ka di karisa ye karisa bɛ ka kuma radio la a bɛ ka ne soutenir n'an k'a fara an kan ne yɛrɛ bolo CNT man ka augmenter parce que u tɛ ka kuma kalama taw ye i bɛ commandant kelen sɔrɔ cercle kelen kɔnɔ n'i ye misali ta Kati ye député 7 ye commandant kelen ça veut dire que ninnu tun kan ka baara kɛ administration tagabolo de la c'était pas la peine d'avoir des nombres exacts au niveau de l'Assemblée nationale ni e tɛ jɔyɔrɔ la nomination de don ne ye t'u ka baara la parce que député i bɛ kuma fasodenw de tɔgɔ la ni nominatif i bɛ kuma gouvernement de tɔgɔ la députéw tɛ outil dɔ de don min kan ka baara kɛ mais a tɛ se ka bɛɛ nin dɔn ko kɛ ça c'est vrai mais outil de travail de nin ye u tun man ka nombre de exact sɔrɔ faut que mɔgɔw k'o de faamu transition ye baarakɛminɛn de ye i bɛ dɔ de bɔ k'a ɲini ka dɔ bɔ jama la pour que i ka baara ka ɲɛ mais si tu veux que bɛɛ ka dɔ sɔrɔ u ka to tɛ ninnu fana n'u ta sɔrɔ a la o a ɲuman yɔrɔ bɛ min ni jamana dilan ko don u tun bɛ taa nombre dɔ in de toujours i bɛ taa ye u bɛ bolokɔrɔta de la yanni u ka don salle yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o y'a sɔrɔ situation bɛɛ dilan ka ban n'an taara an bɛ nin sariya voter dɛ a y'aw bolokɔrɔta dɛ an ye dɔ ye fɛn in na quoi mɔgɔ min élu la ani mɔgɔ min nommé kelen tɛ n'u ye ninnu bɛ ka fɛn dɔw fɔ parce que ils ont été nommés mɔgɔ si u destitué u yɛrɛ dama de bɛ se ka ɲɔgɔn destitué mais ni élu la i yɛrɛ b'a dɔn n'i ma baara kɛ faso kɔnɔ minnu y'i élu olu bɛ ban i la i b'i tile baara ma o ala k'a hakilima di maliyɛn ma parce que Mali ye jamakulu 3 de ye jamakulu 3 in fanga purutira ka bɔ minnu bolo o y'a dama kelen ye dɔw segalen b'u yɛrɛ la olu faral'u kan minnu yɛrɛ ma deli ka fanga yɛrɛ ko dɔn o t'a dɔn fanga min ye olu hakilila ko minnu élu la ko n'u bɔra k'u bɛ hɛrɛ min sɔrɔ olu de bɛ kule la fan bɛɛ fɛ donc o de la an b'a fɔ ala ka hakilima di maliden ma maliyɛn bɛ min fɔ n'a sɔrɔ an b'o k'a kɛcogo la sabu mɔgɔw bɛ na i ji kɛ Mali la. an balona ka fɔ ni tun ye Mamadu Sise kan ye an ka jamana basigi lafiya yarabi ala fɛn min da ka di Mali la ale ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ M5 Mali kura olu bɔra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka kunnafonidi baroba kɛ o sen fɛ madame Si Kajadi So ale ye kuma ta kɛnɛ ka ye kuma min fɔ ye o filɛ. a tiɲɛna k'aw sigilen to aw ma kuma mun na maliyɛnw k'a faamuya quoi ko teriya a tɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ teriya sa o man ka teriya sa mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ni i ni ma tiɲɛ f'i ye i jugu sara a ka tiɲɛ f'i ye jɛ n'a kan ka mɛn ni jɛ kan ka mɛn n'aw ŋaniyaw ye kelen ye ni min tɛ bɛn aw b'o fɔ ɲɔgɔn ye ni min bɛ bɛn fana aw k'o fɔ ɲɔgɔn ye aw ka ɲɔgɔn bilasira walasa jamana ka nafa sɔrɔ a la an ka hakilina y'o de ye donc minnu b'a miiri k'a fɔ i mana kuma dɔrɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ in ma ɲɛ nin yɔrɔ in jɛngɛnen don an k'a lajɛ an bɛ se k'a latilen cogo min na ni da donna kuma na dɔrɔn dɔw bɛ wuli k'i gɛngɛ i la aw bɛ hakɛ to k'a kɛ k'a fɔ e ye jamana nin jugu ye nin ni faransi de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ faransi yɛrɛ ye financement d'u ma dɛ a don se a b'o se maliyɛn k'o bɔ u kunkolo la maliyɛn si man k'a fɔ maliyɛn dɔ in ma k'a fɔ ko e ye jamanaden jugu ye min bɛ mɔgɔw dusu kɔnɔ min b'a hakili la ni tɔw t'a dɔn ala b'a dɔn an yɛrɛ b'a dɔn mais ala fana b'a dɔn an ka ɲɛsin jamana in ma an ka baara kɛ minnu ta ye tɛgɛrɛ fɔ ni dɔnkilida ni fɛnw ye olu fana ye maliyɛn dɔ de ye n'u hakili la u bɛ se ka jamana dɛmɛ o cogo la u ka jamana dɛmɛ o cogo la o tɛ baasi ye o mais minnu hakili la k'olu k'a dɛmɛ ka se ɲɛsin transition ma o ye de ni yɔrɔ min ka ɲi ka tɛgɛrɛ fɔ mais ni yɔrɔ min ka ɲi k'a fɔ nin yɔrɔnin kan ka latilen ayiwa u k'a to maliyɛn fana k'o fɔ o man ka kɛ baasi ye an ka jamana in kɔnɔ parce que an tɛ se k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka tila k'a fɔ ayiwa dɔ ye maliden jugu ye dɔ tɛ maliden ni maliyɛnw m'o bɔ u hakili la baara tɛ ɲɛ dɛ
wa ne kɔni bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw ala k'u kisi o mɔgɔ sugu tɔɔrɔ ma mɔgɔ minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ u nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ dɔnkilidaw la nɔfɛ mɔgɔ minnu b'a fɔ u ye k'a fɔ k'u ɲɔgɔn ma deli ka da ala k'u kisi o tɔɔrɔ ma parce que ni ala y'u kisi o mɔgɔ sugu tɔɔrɔ ma peut-être ala bɛ jamana in fana kisi ɲangata caman ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tiɲɛ madame si ka jatu so kan kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala kan tɛgɛ da ta kundakɛla basi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye M5 Malikura ma olu ye bɔli min kɛ Bugunikaw fɛ Musa Kone ani a y'a sɔrɔ ale ye bɛnkan coordinateur ye ale bɛ waleya ɲɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Musa Kone n sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni Remakɔnɔ Nord n ye bɛnkan fana coordinateur Buguni mara kɔnɔ. Mali san 11 ɲɔgɔn filɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ n'o ye kɛlɛ nin daminɛna kɔrɔn fɛ Kadafi fagalen kɔfɛ tubabuw bolo Libi kɛlɛ banni o kɛlɛkɛdenw de y'u ka marifaw n'u ka mobiliw ta dɔrɔn k'i ɲɛsin Mali la. Parce que Libi ye fɛn min kɛ Mali ye Mali an tɛ fitiriwale ye Libi ye fɛn dɔ de kɛ Mali ye Mali ka télévision yɛrɛ sɔrɔ a sababu bɔla Libi la o kɔfɛ cité min jɔlen filɛ n'anw ka ministres b'a kɔnɔ o sababu bɔla Kadafi la donc Mali y'a waleɲuman dɔn de waati min na a fana juguw bɛ k'a kɛlɛ o waati mun tun b'an ka jamanakuntigiya la n'o ye ATT a ye fɛn caman kɛ Kadafi ye dɛmɛli sira fɛ Faransi dun ko n'ale ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na ko diɲɛ bɛɛ ka jɛ k'o tigi kɛlɛ Mali ma sɔn o de ma u tilala Kadafi fagali la don u ye o jihadisi olu de labɛn olu k'u ɲɛsin Mali ma ka na Mali kɛlɛli la nka Ala de nana an to la ka ciden caman Asimi ni a ka mɔgɔ minnu filan kunna bi o y'o cidenw de n'olu nana bi o ŋaniya ɲumanyaw la ka na i kɔ don nafolo bɛɛ la k'i ɲɛsin jamana ma ni nafolo don Faransi o ye tɔw nɛgɛ ni min u y'o ɲɔgɔn kɛ Asimiw na ka dɛsɛ o bɛɛ bɛ ka waso bi ni maliyɛnya ye ni anw y'a ye waleya dɔw bɛ kana kɛ o jamana kelen kɔnɔ politiki mɔgɔ kɔrɔ dɔw fɛ k'i bɛ ŋaniya juguya ta halisa ka se olu ma anw de tɛ se ka dan sɔrɔ o tigiw la o don an y'a ye politiki mɔgɔ dɔw bɔra o politiki mɔgɔ olu bɛ yen ko M5 n'an ko k'an b'an da don M5 yɛrɛ nacogo la M5 tɛ yen anw Bugunikaw de kan k'a fɔ ko anw ye M5 ye munna député minnu ka voix minɛna u bolo k'a di député wɛrɛw ma o de nana ni mankan yɛrɛ bɛɛ wulilen IBK nɔfɛ o sinon yan'o ka kɛ IBK kɔni kun man di jamanadenw ye a bɛ fɔ ko jamana tagacogo man ɲi mɔgɔ kun ma wuli ka mankan kɛ o nka depuis député minnu ka voix minɛna a mankan daminɛna yɔrɔ min na Manasa ka résultat dugusɛjɛ bɛɛ o ye Buguni de bɔra ka marché k'an ma jɛ n'a ye kuma bɛ ne yɛrɛ min da nin ye ne ye IBK de dangaw senfɛ anw de wulila ni bɛ se k'a fɔ ni M5 ye o la o kɔfɛ de politikimɔgɔ dɔw y'a lajɛ k'i fara ɲɔgɔn kan mankan bɛ Buguni mankan bɛ Sikaso mankan bɛ Ɲɔnɔ mankan bɛ commune 1 na a bɛ commune 5 la a bɛ commune 6 la mankan bɛ Kayi mankan bɛ Tombouctou a bɛ Mopti u y'o de bɛɛ jate minɛ k'a ye est ce que n'an fana wulila sisan an bɛ force dɔ sɔrɔ sinon politikimɔgɔ minnu ye M5 formé politiki mɔgɔ kelen t'a la ni min kun bɛ se ka mɔgɔ 100 labɔ Mali bɛɛ Bamakɔ kelen tɛ dɛ Mali bɛɛ a fɔ k'a dɔ ka mɔgɔ 100 labɔ a kun tɛ se u y'u profité o de fɛ k'a ye bɛɛ diminen don fan bɛɛ u ye téléphone ci fan bɛɛ u ye téléphone ci ne yɛrɛ ma an b'a dɔn ni degun b'aw kan a ye n'a fara an kan an ka jɛ ka ni kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔtiw kun bɛ kɛ dɔw bɛ bɔ Mali fan bɛɛ fɛ ka taa an bɛɛ y'a k'an kungo de ye o waati parce que namaga dɔ de kɛlen don an na M5 nana ten de o y'a sɔrɔ IBK kun ye dɔw yɛrɛ kɛ ministre la u ma se ka ɲuman kɛ remaniement kɛla u bɔla yen olu bɛɛ y'a ye sa o dimini minnu bɛ yen bɛɛ nana i faga kan M5 ka force sɔrɔ cogo filɛ nin M5 kun bɛ si tɔ kɛ bɔli la IBK tɛ bɔ a nɔ la o sɔrɔsiw de nan'o la ka na jamanakuntigi bɔ yen o politiki mɔgɔ kelenw ye kuma caya tuguni ko k'a di civiliw ma o M5 kelen de nana fɔ k'u tɛ sɔn ko fɔ ka premier ministre Muktar Wani kun ka bɔ yen M5 mɔgɔ dɔ kana premier ministre la olu de bɛnna kan k'a fɔ ko bɔn k'an ka mɔgɔ dilen ye Sugɛli Mayiga ye o Sugɛli fana nana Sugɛli o nana ka na jamana ta a dusukun yɛrɛ n'a ŋaniya la k'i ban tubabuw ka fɛn bɛɛ la k'i ɲɛsin Mali de ma k'ale fana ta ye Maliko ye o de ma bɛn M5 mɔgɔ dɔw ma i b'a dɔn directement olu ta tɛ Maliko ye olu ta ye u yɛrɛ kunko de sinon Sugɛli a nana fɛn min kɛ M5 kɔnɔ a nana kɛ jamana de ye surasi ninnu hakilina min b'u la dɛ ne Sugɛli fana bɛ na n bɛn'o de kɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ ni o M5 kelen nana wuli Sugɛli kelen o nɔfɛ ko Sugɛli ma M5 jate nka n'i ye gouvernement yɛrɛ ta k'a lajɛ M5 mɔgɔ min b'a kɔnɔ o ka ca n'i taara CNT ta k'a lajɛ M5 mɔgɔ min b'a kɔnɔ o ka ca ninnu sara ninnu bɛɛ kun an bɛɛ kun ye M5 plateau de kan Ben le cerveau an bɛɛ kun bɛ Ben ninnu ye M5 plateau de kan o M5 kelen ko halisa ko jamana tɛ ka taa olu tagabolo fɛ donc olu ta tɛ jamana ko ye o an y'a dɔw ye sisan u ye ministeriya kɛ ka tɛmɛ u taara baga dɔw ka sow ma dɔw ka titre fonciers ma k'a ci n ko jamana tilala ka 9 milliards sɔrɔ a dɔw ye o mɔgɔ kelenw bɛ ka t'i sigi bi M5 kɔnɔ jamana yɛrɛ kan ka ɲa sira fɛn o fɛn fɛ olu t'o fɛ mɔgɔ wɛrɛw tɛ dɛ million tan delila ka di a dɔw ma yan u ɲinɛ n'u ka mobili tile n'u ka telefɔniw bɛɛ kɔ ŋaniya min b'olu la o nafoloko de anw ka jamana dugu dɔw dala k'u mɔgɔw kantigɛ u taara dugu dɔw cɛw labɔ k'a bɛɛ faga a si ma deli ka bɔ k'o condamné ni rebelles ye fagali kɛ cogo u bɛ tila ka bɔ ka t'u sigi télévision so dɔw la ko Mali ko
armée monte en puissance ko abemi ko parce que ku nyamba la sisa ko ni attaque kala yan fait mobile nu jenna yan fait ou ta fo jamais kama jawe ou be kla ka jamana surasu de la gushinaye ko ninkela ko u masaka fenke ambe fe ka min fo asmiye M5 ni te ko afa mo do ka ka se ka mo fla la boke o te a do ye parti ko a sanjuleni mo tu ko do ba fe ki profiter fendo fedo ka mangando de la wuli jamana kono donc kana so jamana de ka ke ho ha ho M5 mo mi mana boka fuku ku to ni uye mo ba kele na boka so asi million kelen blaka jiguka u kana so mo shika jamana ni tatu ni ku be jamana nta otajila u kelen te malien on be bugunia gabo mo ko kelen te malien fo bo mo ko ka ko de blakuna ko bo mo ko kelen de te malien Amaloden ka foni tu es Moussa Koneni tu allé kanye kaba buguni bengan coordinateur do afrajo mina jamana yarabe la ka basi la fio mene kono nambura ye franyanga kulu do ukrainien ya soro force civile katasi arima maulu ye franyanga ke gafe mbino yanga jamana sera sumba o nyebla barabu no besena kaseka nyefole ke uka malide umiseka fama soro la to mina uga franyanga konana mi force civile nyama ya soro marcel general le ba nyefanye sikin kuyemuye angalame bi anyanga mo wele ka bo Mali kono région bela ani Bamako kono ya pour que anga masala document ka muni mun ba kono muni mun an hakilla na muni mun kan ga faraka muni mun kan ga boala donc ambe o de barala bi pour que ni antlara ni barala amana boya anga sekata malien jabi robe anga sekata fin kono na kuma fo mo yena ka mo bo fili do la ka mo la donia ka foko mimbe sena ibadon depuis ni ko damnena mo kuma o tiara kono jamana jugu fana be ka kuma weraw do akoro ka mo lamuruti ka mo ko do nyona donc ni ima femi kono na ko don ni mo wera nana kuma do fiye ibe son akuma makasoro tiete donc ambe ka mo de former ou ka se ka kuma constitution kan ou ka se ka ta ou ka sigidawla ka mo la donia ka mo la famia constitution kon na ko la donc amo de barala Ambaloden ka fo force civile nyama Marcela Jinere ni tu ale kanyi arema nyama kenenka ni ya surba telike sente mayale mulaike tale remi fo akosti fe ofle ama geleya soro akono ama geleya soro akono muna parce que ni ya yebi 200 et quelques participants au débat donc kana au 200 et quelques participants kelengele na fe explication mi be di hakli falen mi be ke olu be de be ke cidenye tuguni ka jigin jamana kono ka jigi quartier kono ka jigi dugu kono ka jigi grewna donc pour que ka se ka fenke mi bi se ka mgo kunafuni nyumandi mgo parce que ni ya jatim na fen boni sisante do be ka bo ka kuma ka ke ba fo no ya soro bara banende do bara banente président fo mgo sheko bara banendo hakli jagabo de be kaka nambe na minka o be fenge donc pour que ka olu mogo mimbe ka u profiter ni fe ka bo ka kunafuni kolon chari ko do mogo hakila wala sa ka mogo futne bara en ke kunye pour que ko de lajo imagine aujourd'hui 200 personnes olu formele ni na u ka don fe mimbe gafe in fe mimba kono o kelengelen be bise ka mogo keme fene la donia ka fo na baro kera nyana ou bien na ya kuma me rola bise ka fo a kana sonde on yere ya fenge ke ni de ba kono donc bara nyere ke kunyo ka malien hakli daele femi ba akono u ka famu ka donc femi do anga tabiaw de talendo akono wa proposition de do ka fo ko fen datulente président de la république ma fo moye commission mi sigira ou ma fo moye ulu ko ni hakli jagabo de ke u ye malien be wele ka parti politique wele ka société civile wele ka président koro wele ka ministre koro wele ka be fen fe dak nga do jamana jokula u ye be wele ko nyininga ulu sira ka min tomo o nyininga lu kono u yo de ke gafe ko da bo o gafe da invene o yo lu ka équipier imaye annana u ya di gouvernement mo ka di institution ma ka di parti politique ma donc be de be hakli jagabo kaka jani référendum che malien be na nyogon soro akuna bebi hakli jagabo donc nan boro o référendum de kono femi be boko na be fode makula la constitution du Mali afroto ko nambe dugo ka jamana yarabi ala kabla siratika jelengele ga nambora ye dugutigi la kawo ambaloda ka fosara kise tarulu kama anga jamana konana ka segu bla bunya mene konana ka klakalo mina fla le konana o kalo kleta ani kele yero ka sega wuli ka joke u tokola do ko do jamana badi wa baratike wa be sara jamana ye dugutigi la kawo tokola dondo o bara mun nulu bla la senga franyonga kera ka ko ye niso jamimbe dugutigi la kawo kerena o be wele bla mi e Suleiman Nyare kata se maro samate olu fla bugani so ira sin fe angulame anga don ka fo c'est vrai to tite to fo de nga nama to fene do abi sikmo la de ango famu aw de dugutiwi
n'aw ye dugutigi ye mun bɛ dugu kɔnɔ n'a jara ninnu bɛ yen n'a ma ja k'u ka bagasi ta u bɛ taa u bɔra yɔrɔ min ta ye mɔgɔ kelen fɔ dugutigi bɛɛ lajɛlen de ye a y'a jija a ka dugu la nabaga ye nabaga ye tabaga ye tabaga ye anw faw kun b'a fɔ ko ni nabaga bɛ na i b'a ten ye n'a b'i ta i b'a tɔn ye mais kan k'i yɛrɛ ɲininka tɔn ni ten cɛ e ye mun sɔrɔ kɔnɔ. ka dugutigi bɛ wele ka kɛ ɲɔgɔn kan tan ni Mali tun b'a kɛ tan sisan y'a sɔrɔ an bɛɛ wo min na an bɔra a kɔnɔ quoi parce que n'aw tɛ sigi ka ɲɔgɔn ye kɛ aw tɛ bɛn sɔrɔ halisa an b'a ɲini masa Ala fɛ mɔgɔ min y'a hakilila sɔrɔ k'an fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ fɛn o fɛn bɔra ka taa so kɔnɔ a tigi ka kɛ a yɛrɛ hakilila ye baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na mɔgɔ si kana taa bila an bɛɛ ka kɛ somɔgɔ suma le ye. n'i y'a mɛn tigi ani kuntigi u ka jan ɲɔgɔn na tubabukan na kuntigi de sigilen don o de y'a to tigiw bɛɛ kɔfɛ an b'a fɛ ka tigiya in de yira sisan kun tɛ di a tigi kɔ dɛ o de y'a to an ye mɔgɔw kɛ ɲɔgɔn kan u k'u jɔyɔrɔ dɔn u k'u jɔyɔrɔ fa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu wolola u tɛ jamanatigiya yɛrɛ kalama u t'a dɔn fɛn min don an dun y'a dɔn k'a fɔ tubabuw yɛrɛ nana fɛnw ta an fɛ yan k'a ladege u fɛ yen u y'u sɛbɛ don ladalakow ma de sorte que ne politiki ma ɲa dɔrɔn ladalamɔgɔw b'a la tilen ni jamana kɛra k'a fɔ contre pouvoir t'a la an b'a fɔ min ma k'a fɔ ne fili kɛra ɲɛmɔgɔ la min mɔgɔ la tilen ni jamana kɛra n'o tɛ yen o jamana mana fili a bɛ kɛ baara ye koyi n'i ye basa sɔrɔ dɔɔni n ma basa sɔrɔ ka ko n b'a fɛ k'a sɔrɔ cogoya min na parce que n'i ye ko jumɛn de mɔgɔ ka ca jamanatigi ka ca marabaga de ka ca jamana in kɔnɔ n'olu y'a dɔn tuma min na k'a fɔ an bɛ min na n k'olu ka jaabi sɔrɔ de n b'a dɔn n bɛ sɔrɔ ka wasa. an balona k'a fɔ nin tun ye dugutigilakaw kan ye u y'a fɔ cogo min na nisɔndiya ala k'o sabati baara min kalifalen filɛ ka baara bila u ka bolo kan ala ka kɛ nisɔndiya ye n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ EOMA jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnena fara ɲɔgɔn kan kulu min ye sɛnɛ yɛrɛ u bɛ se ka yakubaya cogo min na dugukolo ka se ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ na o ye fara ɲɔgɔn ye sababu ye a kɛnɛ kan an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna yan a kɛnɛ kan min ye minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana laadaw ni seko ni dɔnkow ale tun b'a kɛnɛ kan ka fara minisiri min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye sɛnɛko minisiri ye an dogole gindo min ye laadaw ni seko ni dɔnkow o minisiri ale ye min fɔ a kɛnɛ kan filɛ. yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ daminɛ i yɛrɛ de la fɔlɔ i bɛ min dun i bɛ min don i fari la ani i yɛrɛ donc a b'i danbe a bɛ mɔgɔ danbe yɛrɛ sinsin alors i mɔgɔ lafɛn i tɛ taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ i b'a ta i yɛrɛ kɔrɔ et surtout que anw fɛ yan a caman de bɛ yen donc an ka bololabaarakɛlaw aw y'a ye fini ko fanfɛla la u bɛ se min na et surtout Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye jamana min na kɔɔri bɛ sɛnɛ kosɛbɛ Mali ye leader ye c'est-à-dire le premier don anw ka farafin jamana na ayiwa donc kɔɔri sɛnɛ jamana ayiwa ni artisan o kɔɔriw u b'a transformer ka kɛ fini ye k'a don mɔgɔw kana an y'a ye k'a fɔ u bɛ se baara la kosɛbɛ kosɛbɛ o ɲɔgɔnna ka dɔgɔ an y'a ye fana k'a fɔ muso minnu bɛ sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛma ka kɛ dumunifɛn dumanw ye an y'a ye olu fana bɛ se baara in na kosɛbɛ alors donc ni kɛnɛ sugu de b'a to ayiwa u ka baara a bɛ lakodɔn a bɛ yiriwa o de kosɔn n b'a fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase UEMOA commission ma olu mun y'a hakilina sɔrɔ ka nin baara in waleya. an dogolo gindo ka kuma tiɲɛnen o kɛnɛ kan ye sɛnɛko minisiri Modibo Keyita ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye min fɔ filɛ. Mali bɛ jɛkulu dɔ de la n'u b'a fɔ ko UEMOA fɛn o fɛn n'o bɛ jago bali an ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ wuli mais o bɛɛ wulilen jago ma se ka yiriwa an ni ɲɔgɔn cɛ o kun ye mun ye Mali la sɛnɛkɛfɛn min b'an bolo o ɲɔgɔn bɛ Burkina o ɲɔgɔn bɛ Sénégal o jago ka gɛlɛn an ni ɲɔgɔn cɛ parce que bɛɛ b'a dilan i ka sugu de ye mais ne ɲɛ bɛ min na yan bi o de bɛ na ni o réponse ye parce que ɲɛ bɛ mɔgɔw la u bɛ ka sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛma n'u y'a bayɛlɛma fɛn bayɛlɛmalen bɛ se ka feere sugu wɛrɛ kan n'o kɛra o de b'a to denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ o de b'a to vraiment sɛgɛn bɛ ban o de b'a to mankan minnu b'an fɛ kɛlɛw ni fɛn o bɛ ban o b'a to fana vraiment an ka région bɛ kɛ région dawulama ye. an balona k'a fɔ nin tun ye minisiri kan ye cikɛlaw ka minisiri a fɔra cogo min na ala ka sabati k'a ka ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana n'an bɔra ye Hôpital Mali ale yɔrɔ jɔsila u kɛrɛnkɛrɛnnena wulu tun ye wele bila jamana ɲɛmaw u ye fara ɲɔgɔn kan ni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ o baaraw sera ka yakubaya u melekera i ka dɔn k'a fɔ OMS la ka se ka nin baara in sigi sen kan min ye kɛnɛya minisiri ye ale yɛrɛ tun b'a ko ju la ni o ye Jɔmina Sangara ye kuma min fɔ a sen fɛ an ka lamɛn. Gouvernement minisiri minnu nana k'u bɛɛ lajɛlen fɔ minisiriw fana jɛra
ka dɛmɛ dɔ kɛ an y'o dɛmɛ ye don fɔlɔ la Gabriel Touré la u lasera mɔgɔw ma n ye OMS fo OMS ye baara dɔ kɛ a yɛrɛ y'a fɔ a ka discours la an kɛtɔla ka ɲɔgɔn ye don fɔlɔ mun na n y'a fɔ ka gɛlɛya ma ko an ka furakɛli yɔrɔ kɛnɛ saniya ko a kamanagan b'an na a b'an ka degunba kɔnɔna la n'u bɛ se ka mun kɛ o la donc OMS y'a daminɛ u ye formation kɛ Gabriel Touré kɔnɔna la u ye mɔgɔ caman former kɛnɛya taabolo la dɔgɔtɔrɔso nɔgɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la nɔgɔ ninnu bɛ yɛlɛma cogo di u bɛ baara cogo di yaasa a kana bana wɛrɛ lase mɔgɔw ma o formation kɛra Gabriel Touré kɔnɔna la n bɛ OMS fo a y'a fɔ sisan k'a fɔ ko technicien de surface bɛ se k'u jigi da OMS kan u b'u dɛmɛ donc n y'a fɔ a ɲɛna technicien de surface ko k'u mago bɛ formation na tuguni donc o formation in a y'a sɛbɛn n hakili la OMS bɛ sɔn ka dɔ kɛ a la anw yɛrɛ fana bɛ dɔ kɛ a la n'Ala sɔnna INPS directeur bɔra k'a fɔ caisse de protection sociale n'o ye INPS ni CMSS ni CANAM ni ANAM ye o fana jɔyɔrɔ ye mun ye u b'o kɛ ka tila k'a fɔ technicien de surface ye baarakɛlaw de ye donc baarakɛla ninnu ka hakɛ dɔ de bɛ INPS ni CMSS ni CANAM fɛ k'a ɲini technicien de surface fɛ u bɛ se ka hali mɔgɔ kelen bila ka taa nin cakɛda ninnu na ka taa lajɛ olu ka hakɛ jumɛn bɛ yen hakɛ ninnu bɛ sɔrɔ cogo min na donc u b'u ka bila a la daw yɛlɛlen don ka to hakɛ ɲini na u n'o ka kan bon technicien de surface filɛ ka na nin baara mun kɛ nin ye faso jɔ baara de ye an bɛ se k'a fɔ nin ye Mali kura jɔsen dɔ ye donc aw y'a ka refondation daminɛ donc Mali kura la anw bɛ k'an ka baara kɛ technicien de surface ni anw bɛɛ lajɛlen parce que an bɛɛ de bɛ kulu kelen kɔnɔ donc k'a fɔ ko aw bɛ k'aw jɔyɔrɔ fi Mali kura jɔyɔrɔ ko la k'a ɲini Ala fɛ nin baara in ka k'a daminɛnen ye a kana ban fiyewu nɔgɔ kana ye tuguni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye ministre ka ɲɛ fɔra cogo min na Ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye radio baarakɛlaw wuninkaw fɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ an cɛkɛjɔn bɛ n'o ye Sadio Ɲamele ale san o san farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don wulikajɔ bɛ k'a fɛ ka se k'o kɛ nisɔndiyakoba ye ka se k'a tɔgɔ lakubu k'o baaraw kɛ o bɔra ka kɛ sibiri don o kɛra nisɔndiyakoba ye bugunikaw ka tɛrɛnbaga kɔrɔ la o kɛnɛ kan équipe fila de tun bɛ ɲɔgɔn na Black Star ani AVM olu ye kubu ta Black Star min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale benna o capitaine n'i y'a sɔrɔ Seydou Kulubali a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Seydou Kulubali ka bɔ Buguni ne ye Black Star capitaine ye équipe gosira finale la n bɛ kubu dala yɛrɛ fo fɔlɔ ani les déplacés longtemps fɛn caman bɛ o ma marché parce que équipe fara ɲɔgɔn kan équipe de don an ma se ka finale in préparer kosɛbɛ donc o de y'a to an ma se ka se sɔrɔ bi finale la en vrai dire arbitrage nɔ foyi tɛ bi gosili la file fiyɛra fiyɛcogo la bon fɛn bɛɛ tun ka ɲi seulement Ala yɛrɛ ma se ka change d'an ma dɔrɔn vraiment an bɛ kubu dala yɛrɛ fo n'o ye Sadio ye ka parrain marraine fɛnɛ fo vraiment depuis a ye kubu da in daminɛ bɛɛ nana denmisɛnnin ni ɲɔgɔn cɛ équipe ye ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ an b'o foli kɛ kubu dala yɛrɛ la quoi ni ninnu ɲɔgɔnna a bɛ se ka caya an ka mara kɔnɔ yan a bɛ diya anw denmisɛnninw ye kosɛbɛ parce que ballon tan de bɛ se ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan et puis an bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ. An balɔnna k'a fɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu jɔyɔrɔ ma se ka ngolo fa ni tun ye olu kan ye minnu ye kubu ta AVM o ɲɛma Modibo Kone ale kuma min fɔ o filɛ. Bon ne tɔgɔ ye Modibo Kone ye ne ye AVM capitaine ye équipe min bɔra ka ye kubu ta ne y'o capitaine ye nisɔndiya kɔni o tɛ fɔ ka ban depuis bi tɛ an ye nin labɛn depuis an ye kubu demi finale kɛ Police terrain na don min na ani bi cɛ an bɛ ka compétition fila labɛn n'o ye interquartier ani nin kubu labɛnni n bɛ se k'a fɔ kɔni an nisɔndiyalen to yɛrɛ n tali la compétition kɔni an ka kubu fɔlɔfɔlɔ de o bɛnna Sadio fana ka compétition de ma donc an nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban quoi Sadio kɔni ta ye foli ye an b'a fo yɛrɛ de parce que n'an ɲɔgɔnnaw nin ye cohésion sociale de ye ka denmisɛnninw tin don ɲɔgɔn na ka bɛn sabati Buguni jeunes ni ɲɔgɔn cɛ parce que kubu yɛrɛ bɛ da Buguni équipe ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ don a la donc an bɛ foli lase tɔw ma mun ma kɛnɛ yɛrɛ sɔrɔ ɲina donc u k'a lajɛ u k'u ka équipe former u kana siɲɛ wɛrɛ an bɛɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. An balɔnna k'a fɔ a kɛnɛ kan kubu in Deva Amadou Avo ale yɛrɛ ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Amadou Av ne ye coupe Sadio Ɲamele parrain ne yɛrɛ bɛ baara kɛ banque commerciale BCS n ye chef service marketing et communication ye BCS la ne hakilina min sɔrɔ coupe in na n y'a lakɔlɔsi san o san dɔ de bɛ fara jama kan a yɛrɛ y'a lakɔlɔsi jama cayara cogoya min na san tɛmɛnenw la Black Star de tun bɛ ka coupe ninnu ta donc salon ni ɲinan u ma se k'a ta an b'a fɔ Black Star mɔgɔw ye u kana décourager k'u ka courage ta jusqu'à présent n'a fɔra ko san o san équipe kelen de bɛ coupe ninnu ta donc a bɛ tɔw fana la démotiver quoi donc ɲinan kun y'u ka chance ye halisa an kɔni an pɛrɛnnen don ka coupe in parrainage minɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma pour que édition tɔw na an ka se ka parrainage kɛ minɛ halisa pour que ka dɔ fara nin coupe in kan coupe in première édition kana bila nin quatrième édition na san o san dɔ de bɛ fara sponsor kan
a yɛrɛ ɲɛ b'a la hali association jigiya sira olu yɛrɛ kɛlen do k'u sen don kupu in na halisa kupu in bɛ ka ampleur sɔrɔ ka taga de ni ala sɔnna kupu in bɛ valeur sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan kumakan laban halisa an bɛ bugunikaw de fo parce que n'i y'a ye kupu in bɛ ka ja grâce à la population de Buguni grâce à vous-même les journalistes ni aw yɛrɛ nana ka animation kɛ togoya min na tan ça veut dire que kow bɛ ka évoluer ka taga fɛ kupu in banna o a ma daminɛ o don o don Sadio bɛ kupu in kuma fɔ vraiment ne ye Sadio kanu ne bɛna fɔ Sadio ye ka sɔrɔ kupu in yɛrɛ tɛ Buguni yɛrɛ jara ne ye Sadio de nɔfɛ n ka délégation denmisɛnnin teriw b'a la n baarakɛɲɔgɔnw b'a la dɔw yɛrɛ ma se ka sira sɔrɔ ka na mais san tɔw la u sera ka na c'est à dire ils me soutiennent vraiment pour chaque année aw yɛrɛ ni cɛ aw ni baraji an b'a lɔn k'a fɔ ni tun y'a Deva kan ye a sababu ɲuman n'i y'a sɔrɔ e ye radio baarakɛla ye bɛɛ ka bɔ ni ka se ka nisɔndiya jira kɛnɛ kan i y'a se ka pratique d'a ma Sadio yɛrɛ min kɛra sababu ye o min fɔ o filɛ ne ye Sadio ne jamu ye Ɲamele ne ye kunnafoni dila ye radio kumasela Buguni farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun sanfɛ ni ko Sadio Ɲamele bi alhamdulillah ne kelen ta tɛ bilen radio baarakɛla minnu bɛ minnu ka kunnafoni di ɲɛsilen do farikolo ɲɛnajɛ ma ale bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka sabu kɛ kɔnɔkulu jɛlen o bɛ bi fɔ ala barika la ɲinaya an san 4 le a la an kɔrɔkɛ dɔ fɛnɛ bɛ Bamakɔ n'o ye Amadu Ava ale donna jigiya kɔrɔ k'a kɛ sango san gerebo ye an kun bɛ 4e édition o kɛnɛ kan ye alhamdulillah yɛlɛmaba donna la san fɔlɔ an y'o kɛ terrain min na o terrain kun tɛ ne ye yɛlɛmaw bɛ ka don a la sango san fɔ kana ye ɲina aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko kɛcogo la jama caman farala kan kunnafoni dilaw b'a la diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minnu lamɛnlen don a kɛlen bɛ relation ba ye ne bolo ne ka laɲini ye jumɛn denmisɛnnin minnu b'a ballon tan u ka se ka ɲɛ sɔrɔ ballon tan ma mɔgɔ gɛrɛ k'u ye walasa k'u wele ka taa club gɛrɛw la o de ye ne ka laɲini ye a labɛnni na ne ka dɔrɔmɛ kelen tɛ donna a da fɛ a tɛ n bolo yɛrɛ kuma tɛ k'a don a da fɛ parrain min donnen b'a jigiya kɔrɔ n'o y'a den fa ye Amadu Av a bɛ Bamakɔ ani denba Korotum Keyita san o san olu ni dɛmɛbaga jɛkulu u b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka u bolo fa k'a d'a ma walasa an ka se ka nin labɛn cogo min na an bɛ jɔrɔ finali la u b'a fɔ ko jɔrɔnafɛn tɛ finali bɛ bɛn hakɛya ma kan k'a fɔ u b'a don a da fɛ san o san a bɛ ka kɛ gɛrɛbo ye Ablaye n bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen la aw kunnafoni dilaw aw ka foli a tɛ se ka s'a dan na yɛrɛ aw selen bɛ ka bɔ Bamakɔ cogo min na ka se an fɛ Buguni yan nin kɛnɛba nin kan k'a kɛ kɛnɛ lawasalen ne bolo n bɛ aw fo ka Bugunikaw fo n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Buguni de gagnera avion bɔra ka kubu ta sisan ala k'an si jɔ ka sangɛrɛ ta kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun y'a sababu ɲuman yɛrɛ kan ye kɛra nisɔndiyako ye bɛɛ k'i ka nisɔndiya yira radio baarakɛlaw ka se k'u tin de ɲɔgɔn na wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka Bugunikɛ ɲɛta ni k'o sabati an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'e bolo an karamɔgɔ an taga Burkina Faso jamana kan sibiri don Burkina Faso jabaraniso u ka kunnafonidilaw ye minisiri ɲɛma wele k'a ɲininka jamana in mara kɛcogoya la n'u ka baara ɲɔgɔnyaw ya ani fɛnɛ jamanadenw bɛ sɔsɔli la ko minisiri kura dɔw fɛnɛ ko olu sugandira ni waati na ɲininkaliw bolila o kan n'a bɔra yen nɔ Royaume marabagajɛkulu ɲɛma tun bɛ wasadenw ɲɛma dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la o senfɛ sa u ka kumaw bolila fɛn min kan a y'a jira k'a fɔ ko baaraw bɛna kɛ jɛlenya kan ani fɛnɛ ko hinɛ bɛna kɛ dɛsɛbagatɔw la ni waati in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Somali jamana kan sibiri dɔw binganiya wale dɔ kɛra Somali min kɛra sababu ye maa 100 ɲɔgɔn olu bɔnɛna u ni na wale in yɛrɛ kɛra Somali ale kapitali kɔnɔ n'o ye Mogadiscio ye n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Ukraine Ukraine ka kɛlɛ daminɛ o ni sisan cɛ a jirala k'a fɔ ko Ukraine finitigɛlaka min yɛrɛ bɔnɛna ani na sa n'o bɔra kibaruyaw la k'a jira a jirala ko maa 950 ɲɔgɔn ko olu de bɔnɛna u ni na lase in yɛrɛ kɛra kari don lakana tigilamɔgɔw ka laseli b'a fɛ an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati